Ni an fa ni an karamɔgɔ an ka usaziba Seki Ali Badara Sangare ni a dole Joyila mara kɔnɔna la, a dugula mun ye Ndɔbugu ye, ka bɛn tubabu kalo tile 6, san kalo 7, 2025. Image mun sɔrɔla ASTV ka jatalaw fɛ sira kan fo ka na se bisimilali kɛnɛ ma, aw ni ne, an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ. Ala bi sara sara ko ɲuman na. Ali ye diinɛ dɛmɛ Ala kama, Ala bi sara sara ko ɲuman na. Ali ye diinɛ dɛmɛ Ala kama, Ala bi sara sara ko ɲuman na. Ali ye diinɛ dɛmɛ Ala kama, Ala bi sara sara ko ɲuman na. Ali ye diinɛ dɛmɛ Ala kama, Ala bi sara sara ko ɲuman. Bahawa denya dɛmɛ Jabaru Ala kama, Ala k'i sara. Daramani denya dɛmɛ Latifu Ala kama, Ala k'i sara. Fatanw jigi ye diinɛ dɛmɛ Ala ye, Ala k'i sara. Jigitanw jigi dun ye diinɛ dɛmɛ Ala ye, Ala k'i sara. N'a fɔra Ala k'i sara dugukolo kan, Ala k'i sara. Ali ye diinɛ dɛmɛ ko Ala kama, Ala k'i sara sara ko ɲuman na. Ala. Ali ye diinɛ dɛmɛ ko Ala kama, Ala k'i sara sara ko ɲuman na. Ala. Ala kama, Ala k'i sara sara ko ɲuman na. A bɛ wajulu kɛ Bamakɔ dugu kɔnɔ, Ala b'i sara. A bɛ wajulu min kɛ tu kɔnɔ, dugu kɔnɔ, Ala k'i sara. O sara ti mɔgɔ bolo, nka a bi Ala bolo, Ala b'i sara. Ali ye diinɛ dɛmɛ fama Ala kama, Ala b'i sara sara ko ɲuman na. Ala. Siyana jugu muɲu na fama Ala kama, Ala b'i sara. Kɔngɔw muɲu na Jabaru Ala kama, Ala k'i sara. Walidenw kanu ba Nabi Ali ma, Ala k'i sara. Siyɔrɔ jugu muɲu na Jabaru Ala kama, Ala k'i sara. A b'o kɛ mun kama, a bɛɛ ye dayɔrɔ ɲini ye, Ala b'i sara. Aliyu sɔnna ka diinɛ dɛmɛ ka ɲɛ, Ala b'i sara sara ko ɲuman na. Ala. A diinɛ kanu ma Nabi Ali wele, Ala b'i sara. Kalandenw jigi. K'a ka sira bila k'a fɔ a bɛna a se jɔ an ka buguda la ka foli kɛ, ka dugawu kɛ, vraiment o ye bonya ye. Yarabi, Ala kana dɛmɛ, Ala kana wasa, Ala kana kɔrɔta, Ala kira kama, sɔli ala rasuli. O kɔfɛ, karamɔgɔ bɛna dakuruɲɛ fila foli kɛ ani ka dugawu kɛ ni ka sira sɔrɔ sira ɲini, inshallah. Ni baraji an nana, a diyara n ye. Ala ka na n'aw ɲuman ye, Ala ka segin n'aw ɲuman ye, Ala ka hɛrɛw kɛ, amina. Kum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam ta'ala wa barakatuh. Shaka, bi an bɛ Ala fo ka Ala barika da, ka Ala waleɲuman dɔn. Wulada in na, ka bɛn tubabukalo tile 6, san kalo 7nan, san 2025, Tiɲɛ, siga t'a la sa. An bɛ Ntɔbugu, an balimakɛ a n'an kanuba, n'o ye Tayiru Jakite, an b'ale ka buguda la yan. Tiɲɛ, siga t'a Ka la n'an dɛ. ɲɛ da a ka denbaya kan, ka n'an ɲɛ da an balimaw kan, ka n'an ɲɛ da an somɔgɔw kan, a n'an kanubaw. Kanu ye kanu de ye. Kanu si tɛ min bɔ, o ye mɔgɔ min kanu Ala kama. Ɔ, belebele, siga t'a la dɛ. O kuma fara waati n'a koroncogo bɛɛ, ka n'an sen jɔ dɔrɔn, ka ɲɔgɔn ɲɛda filɛ, ka ko ja don ɲɔgɔn na, ka kuma Ala fɛ. N'o tɛ, an natɔ, an bɔra Joyila depuis 15 heures, Ɔ, belebele. walasa an ka se ka 16 heures kunbɛn yan, mais mobili tiɲɛna sira la. An y'a dilan, a tilala ka tiɲɛ. An bɛ k'a débrouiller, n'o tɛ hali sisan a ma ɲi, mais n bɛ ka boli hali n'a tiɲɛna, walasa an ka se ka don joona. Walahi, siga t'a la O dɛ. tuma o la, an nana an ɲɛda o de kan. Fɔlɔ, an bɛ Ala fo ka Ala barika da, k'aw yɛrɛw fo k'aw barika da, Bata y'u k'a fo, ka a ka denbaya bɛɛ fo, ani aw minnu y'a ka baara bila buguda kunw na ka na wele jaabi yan, an bɛ bɛɛ fo. Walahi, o n'a ka O kɔfɛ, Baninko Ali, groupe min sigira k'u Baninko Ali, k'u bɛ n dɛmɛ silamɛya dɛmɛ na, o groupe Ntɔbugu ani Kapuma, u farala ɲɔgɔn kan. O ɲɛmɔgɔ bɛ yan, n'o ye Umaru ye, ka fara a ka jeunesse bɛɛ lajɛlen kan. An b'u Siga fo. t'a la, walahi. Kabi a fɔra ko mobili tiɲɛna, u ye baara bɛɛ bila, mototigiw ka n'u da ji la an nɔfɛ. Vraiment, o ye fɛn ye min ka bon. O belebele, siga t'a la. Jeune dɔ yɛrɛ sera kɛnɛ kan dɔrɔn, o ko: "Aa karamɔgɔ, ko e n'i ka denbaya sɛgɛnna anw nɔfɛ sa dɛ." Walahi, siga t'a la. O yɔrɔ in ye miiri kosɛbɛ. O b'a yira k'a fɔ mobili ye tiɲɛni minnu kɛ nin sira in kan, ale ma ɲinɛ o kɔ. Walahi, siga t'a la. O la, an bɛna kuma Ala fɛ sisan ka dugawu kɛ ka sɔrɔ ka sira ɲini, parce que ɲɔ ka ca wugu la waati saba dɔ korona sufɛla ye wajuli ye dugu kɔnɔ. O tuma, a bɛɛ wele b'a kɛnɛ kan. Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye. A bɛ ŋaniya siri: Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana qina azaban nar, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ya Allah, ya Fardu, ya Jabbar, ya Latif, ya Naim, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Qudus, ya Salam, ya Shafi, ya Salam, ya Shafi, ya Salam, ya Kefi, ya Salam. اللهم اكفني بما شئت. اللهم يا لطيف، اسالك لطيف فيما جرت به المقدر. يا الله، يا فرد، يا صمد. اللهم اجزانا شيخنا الولي سيد المختار خير ما هو اهله. اللهم اردي على الروح الغوث سكال لي سيد الله ومولاي السيد شريف عثمان مدن هيدرا وعلى شيخنا الشيخ الشاكنا اولهم او اكرهم. يا ربي، لا اله الا انت، سبحانك اني كنت ظالمين. سبحان ربك رب ربنا عزتي اما يصفون، والصلاة والسلام على المرسلين، والحمد لله. Badaru, ni ka foli. Alhamdulilayi, ka siran tanu bɛ Ala ye min k'an da, jabaru min ye anw da. Bi anw sigira Aliyu Sangare bari bawa den ɲɔgɔnna tɔɔrɔ Bajaramani dɛ. Anw sigira to a la, ne ni jɔn don? Sigiri Dirisa Kulibali Dikɔ, Sufi Yaya Tarawele, Gawusu Tiramaga ani Tura Makara. Anw sigira n ka min na Badara Aliyu ka janjo fɔ dunuyama ye, parce que ni maa kunkolo tura dɔrɔn, e yɛrɛ tɛ se, maa wɛrɛ de bɛ ci k'a la k'a di. An ye janjo minnu kɛ Côte d'Ivoire, janjo bɛɛ lajɛlen diyara e la. Côte d'Ivoire janjo tile 24, wajulu 67, e y'o de kɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ, ka sɔn Ala kosɔn, k'a ɲini Ala ye, k'a kɛ Ala ye, k'a to Ala ye. Daramani de ye mun na anw tɛ ko fɔ dunuya ye? Bahawa de diinɛ lase Ala kosɔn. Ni maaw m'a dɔn dɔrɔn, Ala b'a dɔn. Daramani de diinɛ lase Ala kosɔn. Ni maaw m'a dɔn dɔrɔn, Ala b'a dɔn. E min sɔnna k'i dusukolo kalifa Ala ma, k'i hakili kalifa Ala ma, ka doloki bɔ Ala ye, Ala tɛ sɔn e langolo ka taama o. Ayi, o ti kɛ. Bisimila, karamɔgɔ nana, kalandenw karamɔgɔ nana. Bisimila, karamɔgɔ nana, Aliyu Sangare, bisimila Sangare. Ne ye dugutigi bɛɛ de n b'a fɔ aw ɲuman nana, Ala ka segin n'aw ɲuman ye. A nana hɛrɛ rɔ, Ala ka segin hɛrɛ rɔ. Tiɲɛ min ye, Ala k'an bila o sira kɛ. An karamɔgɔ, Ala k'an ma ɲɛfɛ kira n'a somɔgɔw bonya kama, salila rasul. Waaleykum salam. Ne ye alimami ka ciden ye. Aa, an bɛ alu bisimila kosɛbɛ. A nana diyara an ye. Hali bi, Ala ka nana ɲuman ye, ka segin n'a ɲuman ye. An b'a fo kosɛbɛ. Salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Jaba bɛɛ ma jeunesse tɔgɔ la, ne ye jeunesse ka ci de ye, n tɔgɔ ye Umaru Sangare. Ko jeunesse bi aw bisimila, ko an bɛ ku jeunesse bɛ tila ka wele bila denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen ma, maakɔrɔba bɛɛ, ko a ka bɔ ka na an ka na karamɔgɔ Ali lamɛn ni Ala sɔnna. Ko aw ka bisimila. Jeunesse président ko ten, n'o ye Segu Sangare, ne y'a ka ciden ye. Aw bisimila, ko an bɛ ku. Rahmatulahi taala wa barakatuhu. Kuma jan tɛ yen su in na, komi su kora ka ban ka bɛn ni waati n'a cogoya ye. An bɛ a fɔ karamɔgɔ n'a ka jama bɛɛ lajɛlen ma ko u dansɛ ka ban k'a fɔ ko bisimila. Yarabi, kɛnɛ ni a sigiko ɲuman, Ala k'a di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma, a k'a kuncɛ hɛrɛ la k'o di an bɛɛ lajɛlen ma. Karamɔgɔ lamɛn kulo ɲuman, Ala k'o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma. A bɛna kuma kansanma minnu f'an ɲɛna k'o sabati a nɛn kan. Yarabi, faamuyaliko ɲuman, Ala k'o don ne ni aw bɛɛ lajɛlen dusukun na. Kuma lasurunya kama, an b'a fɔ salamu aleykum wa rahmatulah ta'ala wa barakatu. Ka Ali fo, ka jama bɛɛ lajɛlen fo, ka jeunesse fo. Jama fɛn o fɛn b'a fɛ k'a da kun ka na kɛnɛ in kan, ne bɛ bɛɛ lajɛlen fo ne denkɛ tɔgɔ la. Ala k'u ɲuman na, Ala k'u ɲuman segin. Fɛn minnu natɔ sɔrɔ, fɛn ninnu k'u tɔ sɔrɔ, Ala k'a kɛ baraji ye dugu fiyɛ. Karamɔgɔ ye, an tɛ a sara sɔrɔ. Karamɔgɔ ye sɛgɛn min kɛ anw nɔfɛ, karamɔgɔ ye ɲɛni min kɛ anw nɔfɛ nin sira in kan, an bɛɛ b'a kalama. Hali ni bɛɛ ma k'a kalama, dɔw b'a kalama. An nako fɔlɔ la yan, Ala y'a kɛ an ka mɔbili tiɲɛna sira la, a ma se ka labɛn ka bɛn ni wajulu ye. Wajulu banna, an tɛ se kira ka taa mɔbili ta. Ɲinan tuguni, an natɔ, mɔbili fana tiɲɛna. O bɛɛ kɛra sira kelen kan, wa o bɛɛ kɛra dugu kelen mɔgɔw nɔfɛ. An bɛ karamɔgɔ fo. N'i ye a kɛ karamɔgɔ dɔw, olu tɛ se an fɛ yan bilen. O mɔbili bɛ tiɲɛ dɔrɔn, a bɛ fɛɛrɛ kɛ a bɛ se ka se cogo min na. Mɛ ayi, karamɔgɔ y'a yɛrɛ dɔgɔya an ye ka a bɛrɛ bɛn ni an ye pour que ka se ka na wajuli in kɛ bi su in na. Sinon karamɔgɔ bɛ niveau min na, ka mɔbili tiɲɛ, ka a muɲu ka mɔbili dilanni kɔnɔ, ka se ka na an ka wajuli kɛ yan, vraiment karamɔgɔ foda tɛ an bolo. An bɛ dɔɔnin dɔrɔn fɔ dɔrɔn k'a to yen. Hali n'an ye fɛn bɛɛ kɛ karamɔgɔ ye, an tɛ se k'a sara sɔrɔ. Mɛ ka min ɲini aw fɛ dɔrɔn, karamɔgɔ bolila ka na an nɔfɛ ko a bɛ ka na wajulu la, a bɛ ka kuma minnu fɔ, a wajibiyalen don an bɛɛ lajɛlen ka an ka wajulu lamɛn, an ka taa baara kɛ n'a ye. Hali ni an ma se k'a sara, a bɛ ka ne kumakan min fɔ, an ka o lamɛn, an ka taa baara kɛ ni o ye. Karamɔgɔ tɛna foyi fɔ yan bi su in na an ka dugu jɔ k'a kɔ. Karamɔgɔ tɛna foyi fɔ yan bi su in na an ka dugu bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na. O la, fasojɔla sigilen filɛ an ɲɛ kɔrɔ yan ye bi, n'o ye Sɛki Ali Badara Sangare ye. O la, an tɛna kuma janya, an bɛna kuma di kuma tigi ma. An b'a fɔ falyatafadal alimashukura. السميع من الشيطان اللعين الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة الإيمان. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Namu gɛlɛya wulada in na, an nisɔndiyalen bɛ an ka dugu la yan. Tiɲɛ, siga t'a la dɛ. An bɛ Kilidugu komini na, an bɛ Ntɔbugu. An ye layidu di an baden Ntɔbugukaw ma k'a fɔ an bɛna an sen jɔ an ka dugu la ka ɲɔgɔn hakili jigin silamɛya la, Tiɲɛ, siga t'a la dɛ. ka ɲɔgɔn hakili jigin adamadenya dilansira ɲuman na. An mana kura fɔ, wa an tɛ kana kura kɛ. Abada. Ala ye min fɔ kuranɛ na, n'o banna. Ala kira ye min fɔ a ka hadisa la, n'o banna. An nana segin o de kan ka ɲɔgɔn hakili jigin o la. Tiɲɛ, siga t'a la O dɛ. la, Ala ko kuranɛ na: fazakir nafati zikra sayazakaru man yaksha. Belebele. A ko Muhamadu, hakili jigi kɛ. Hakili jigi bi kafiri bɔ kafiriya la. Tiɲɛ, siga t'a la dɛ. Hakili jigi bi silamɛ dɛmɛ a ka silamɛya la. Tiɲɛ, siga t'a la. Mɛ ko wajuli ti foyi ɲa nafigi ye. Belebele. K'o b'a fɔ ko cɛw, anw ye nin bɛɛ dɔn. I tɛ se k'a bɛɛ dɔn, wa hali n'i y'a bɛɛ dɔn, Ala ko a bɛɛ dɔnnen kɔ ko ka segin a kan i ye. Belebele. Kira min ka fisa bɛɛ ye, o kun bɛ a ka kalanden wele, Usman, ko na kuranɛ kalan ka mankan mɛn. Belebele, siga t'a la. O ye b'a faamu cogo min, n y'a fɔ o la. N'o tɛ, a fɔcogo ɲuman ye min ye, Usman na kira waaju. Wajuli ye i yɛrɛ bɛ min dɔn. Belebele. O tuma, an n'an tɛ kura yira an faso la. Kɔrɔlen min n'an b'o kan, an n'an bɛ ɲɔgɔn hakili jigin o de la. Belebele, siga t'a la dɛ. Ka bɛn nanzara kalo tile 6, san kalo 7 na, san 2025, an bɛ Ntɔbugu yan. Belebele, siga t'a la. An bɛ foli fɔlɔ, an b'o kɛ Ntɔbugu dugutigi la. An b'a barika da k'a waleɲuman dɔn. O kɔfɛ, Ntɔbugu alimami, an b'a fo k'a barika da k'a waleɲuman dɔn, ka dugawu k'u ye, ka dugawu ɲini u fɛ. O kɔfɛ, Ntɔbugu jeunesse, denmisɛnninya ka fɛn o fɛn bɛ yan, an bɛ bɛɛ fo. O kɔfɛ, Banikɔ Ali groupe, n ka ninnu minnu bɛ yan, n'u farala ɲɔgɔn kan ka kɛ groupe ye, tariw ka bɔ ɲɔgɔn kalama, an b'u fo. O ka président ani tɔnden bɛɛ nin kɛnɛ in kan an b'u fo. O kɔfɛ n yɛrɛ tɛnɛmuso bi yan, n b'a fo. Ayiwa. Ani n balima fɛn o fɛn bi yan, an ka foli bɛ bɛɛ ye. O kɔfɛ, bonya ye bonya de ye. Wajuli n'a bɛ kɛ dugu la, ne bɛ ci fɔ n ka garibuw ye, a y'a fɔ dugutigi ye, bonya. A ye kuma in lamɛn dɛ. Wajuli n'a bɛ kɛ dugu la ne fɛ, ne bɛ ci bila, a y'a fɔ alimami ye, bonya. Wajuli ne b'a kɛ dugu o dugu la, n b'a fɔ a y'a fɔ jeunesse ɲɛmɔgɔw ye, bonya. Nin bɛɛ ye bonya de ye. N'o tɛ wajuli tɛ dugutigi ko ni alimami ko tɛ o. Wajuli ye kuranɛ de ye. O fɔli dugutigi ni alimami ko t'o la o. Mais ɲɔgɔn bonya. Mɔgɔ o mɔgɔ ma mɔgɔw bonya, i tɛ se k'Ala bonya. Anw fɛ Baninko yan, bari fɔli i ka dugu la, dugutigi si tɛ Baninko yan, Ala ye min da k'i bɛ se k'a bali. Dugutigi si tɛ Baninko bɛɛ min bɛ se ka bari fɔ bali i ka dugu la. Alimami tɛ Baninko min bɛ se ka dunun fɔ bali i ka dugu la. O tuma ɲɔgɔn bonya kɔ, dugutigi tɛ diɲɛ kɔnɔ, alimami tɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ se ka ne ka waju dabila i ka dugu la, i ka dugu yɛrɛ la. O tɛ, o tɛ, o tɛ. A ye kuma in lamɛn, an bɛ ɲɔgɔn bonya de. N'a bɛ kɔɲɔ kɛ, a bɛ dununfɔlaw wele. Dugutigi tɛ se k'o bali o, alimami tɛ se k'o bali o, o bɛ fɔ. Baninko dugu bɛɛ ko don. Mais ni ale bɛ na, ne bɛ mɔgɔw bonya de. Mais o kɔrɔ tɛ ko n'aw ma sɔn k'a ti kɛ dɛ. Hali ni diɲɛ maa si ma sɔn, an faso de don. Baninko y'an faso de ye, maa si t'an n'a tigiya cɛ. Ne bɛ mɔgɔw bonya de. N'o tɛ hali ni bɛɛ ko wajuli tɛ kɛ, ne b'a kɛ. Voilà. Kuma ye nin de ye, fo bɛɛ ka nin faamu. Parce que an bɛ mɔgɔw bonya, mais o kɔrɔ tɛ k'i ye Ala ye. Bonya de don. Wa n ka kuma lamɛn, a k'a fɔ a fɔcogo la. Baninko bɛɛ, ne tɛ dugutigi dɔn min bɛ se ka bari fɔli bali ka dugu la. A tɛ yen, a dugutigi kelen bɛ yen, n'a bɛɛ a nana ye. Baninko bɛɛ, mɔgɔ tɛ yen min bɛ se ka nkɔnifɔ bali ka dugu la. Baninko bɛɛ, alimami tɛ yen min bɛ se ka bali ka dugu la. Bon, e tɛ se ka bari bali, i tɛ se ka ŋɔni bali. O tuma n'e sera ka kuranɛ bali, i ma kuranɛ bali dɛ, a fɔ bɔ tɛ cɛ de ye. Patɔrɔn bi yan, an bɛ ɲɔgɔn bonya dɛ. Wa hali bi o don, ne kanu ɲɔgɔn ni n kun b'a ka dugu kan, a y'a fɔ dugutigi. Ni n kun b'a ka yɔrɔ kan, a y'a fɔ alimami. Mais n'u ko a tɛ kɛ, o fɔ n ye. Min kan ka kɛ, n b'o dɔn. Yan y'an faso de ye. N'aw gɛlɛyara, ni ne y'a ye k'a ka dugutigi ma sɔn, a ka alimami ma sɔn, ne tɛ jigin e kan dɛ. Dugu in y'an bɛɛ ta de ye o. N bɛ taa jigin dugu cogo wɛrɛ la k'a kɛ, e tɔgɔ tɛ tiɲɛ. An ye cɛw de ye, an faso de ye yan ye. Maa si t'an n'a tigiya cɛ, mɔgɔ si tɛ yan min ba nana n'a ye. An wolola yan, a ye kɛ cɛ ye. Sinon wajuli ni sanji ma na, n bɛna fɛn min bɔ n na la yan, k'a Ala ka diɲɛ da, a ma deli ka fɔ. An kana jabɛ baasi ye. E bɛ nabagaw fo, aw y'an bonya, Ala k'a bonya. Samiya Ala k'a diya an na. Tilema Ala k'o diya an na. Ala ka diɲɛ nɔgɔya an ma. An bɛ dugu min na Ntɔbugu, Ala ka bɛn sabati yan. Ala ka kelenya sabati yan. Yarabi jeunesse nafolo caman bɔ, Ala k'a d'u ma. N'u taara tugu la, sanu caman, Ala k'a nɔgɔya. Ni min tora dugu kɔnɔ yan jago la, Ala ka jago ja u la. Ni min tora yan bagan mara la, Ala ka bagan mara ja u la. Ni min tora yan mɔni na, Ala ka mɔni ja u la. Kɛ yɛrɛ baarakɛlaw, Ala ka suguw ja ka don an ni juguw cɛ. Ala ka se d'an ma, Ala ka fanga d'an ma, Ala ka n'an dɛsɛ. Ala kira bonya kama, maa ɲuman bɛɛ kama, sɔli ala Muhammed. An natɔ sisan, an jɔra an ka cɛkɔrɔba ka bugu. Ali Sangare, Ali Sangare, Jajo bɛ fɔ Ali Sangare, Jajo bɛ fɔ Ali Sangare. Balimaya dilanba misaki wele dɔɔni, Jajo bɛ fɔ Ali Sangare. Kindiya dilanba misaki wele dɔɔni, Jajo bɛ fɔ. Kalandenw sɛmɛ jiri misaki wele dɔɔni, Jajo bɛ fɔ Ali Sangare. Janjo de don, janjo na fɔ i ye. Ali Sangare. Janjo bɛ fɔ Ali Sangare dɛ. Ali Sangare. Layi layi la Aliyu wele dɔɔni, janjo bɛ fɔ. Ali Sangare. Mama suru layi Aliyu wele dɔɔni. Ali Sangare. Janjo ka fɔ Ali Sangare. Ali Sangare. Ali Sangare ko don. Zikiri Madu kan don. A nana bɔ i la bi. Ne nana bɔ i la dɛ. Ne n dabɔ toro la bi. Toro ti fɛn duman ye. Ne n dabɔ jala la bi. Jala ti fɛn duman ye. Jala ka kunna. Walayi jala ti fɛn duman ye. Ali Sangare ye. Zikiri karaso ye. A ɲɛfɔ Aliyu ye. K'a nana bɔ i la bi. Yami sira ka jan. Yami nafaji sira ka jan. Yami nafaji sira ka jan. Ali Sangare. Janjo de don, janjo bi fɔ i ɲɛna. Balimaya dilanba min fɛ k'i wele dɔɔni janjo bɛ fɔ. Balimaya dilanba min fɛ k'i wele dɔɔni janjo bɛ fɔ. Kalanden Musana jiri min fɛ k'i wele dɔɔni janjo bɛ fɔ. Janjo bɛ fɔ Ali Sangare. Janjo de don, janjo bi fɔ i ɲɛna. Janjo bi fɔ Ali Sangare. Mori ka mori kɛ, kari baasi t'i la janjo bi fɔ. Sirimajɔ mori, kari baasi t'i la janjo bi fɔ. Janjo bɛ fɔ Ali Sangare. Ali Sangare ko don. Ni fɛ k'i deli. Sangare Ali ko don. Ni fɛ k'i deli bi. Wari ko deli tɛ koyi. Walayi sini ko deli tɛ koyi. A ɲɛfɔ Ali ɲɛna. A ka kɛ kalandenw fɛ. Latifu Ala kama. A ɲɛfɔ Ali ɲɛna. A ka kɛ Mamadu fɛ. I ka kɛ Zikiri karaso fɛ. Latifu Ala kama. O ka di Mamadu ye. Ka tɛmɛ sanu ni wari kan. Ka tɛmɛ sanu ni wari kan. Ali Sangare. Janjo bɛ fɔ Ali Sangare dɛ. Janjo bɛ don, janjo n'a fɔ i ɲɛna janjo bɛ fɔ. Zikiri karaso i yɛrɛ ka dɔɔnin fɔ janjo bɛ fɔ. Ali Sangare. Janjo bɛ fɔ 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 Ali Sangare. Ndɔbugu dugu kɔnɔna bisimila foliw tɛmɛnen kɔfɛ, an fa ni an karamɔgɔ an ka Usaziba Seki Ali Badara Sangare a wulila ni ka se kanuɲɔgɔn ma ka taga foli kɛ u la ni ka dugawu kɛ u ye. Kanuɲɔgɔn ka foliw tora sen na, an fa ni an karamɔgɔ a wulila ni ka se Kakuma dugu kɔnɔ ni ka t'i ɲɛ da a dugutigi kan ka fara a alimami kan ni ka se kanuɲɔgɔn fɛn o fɛn bɛ o dugu kɔnɔna la ka taa foli bila a bɛɛ lajɛlen na ni ka dugawu kɛ u ye. TV AS ka jatala minnu tun bɛ an karamɔgɔ nɔfɛ ni foli sira ninnu kan, olu ye ja minnu sɔrɔ, aw ni ne an ka jɛ k'an ɲɛmadaw fɛ. I nana kanu min na, Ala k'o kɛ Ala kanu ye, Ala k'o kɛ Ala kanu ye, Ala k'o kɛ jidi kanu ye, Ala k'o kɛ diɲɛ ɲini ni lahara, Ala k'a k'o kanu ye. Ala k'an kɔrɔta jira, Ala k'an kɔrɔta jira, Ala k'an n'an wasa, Ala k'an n'an wasa ni Ala kira ka wasa ye. Ala k'o kɛ Seko Bugadari ni Seko Amantiya ni bonya kosɔn. Seydina Sumana ani Seydina Umaru olu ka bonya kosɔn ani Seydina Ali bonya kama, Ala k'an ka kɛta ɲa, Ala k'an ka kɛta kɛ Ala ka kanu ye, kira ka kanu ye. Ala k'an n'a ɲɔgɔn ye, Ala k'a kɛ alijina sɔrɔ ye, Ala k'an n'a ɲɔgɔn ye, Ala k'a kɛ alijina sɔrɔ ye, kira n'a somɔgɔw kama, sallallahu alaihi wasallam. Sira b'i yɛrɛ bolo, i nana i ka so, a diyala ni ɲɛ kojugu, n wasala, a diyala n ye. Ɔ min fɔ an ye, dugu sirɔ ŋunu k'a ti ban, bɛɛ tɛ se ka kɛ mɔgɔ kelen fɛ dɛ. I mana kɛ maa o maa ye, dɔw bi k'i fɛ, dɔw ti k'i fɛ. Ɔ jɔn min ti a yɛrɛ bonya, o bi se bɛɛ la. Ne m'e ye, e ma ne ye, nka ne ye ninnu ye komi cogo min na, n yɛrɛ den ye, mɛ o tɛ adamadenya sira rɔ dɛ. Ala ni ɲɛ ɲɔgɔn. Ɔ mɛ min fɔ, ninnu bɛ fa ye ne yɛrɛ ye, mɛ n yɛrɛ kɔrɔw a ma k'o fɛ la ye. Pour que i kana wa o tan wa fɔ kɔfɛ ko dɛkuwɛ. Dugutigi ko n'i nana n ka so k'i bisimila, ni ne ye bisimila, ale yɛrɛ ye bisimila sogomɛ in nɔ, a yɛrɛ ye sen t'a da i kun ka mɔɔw fara a yɛrɛ la k'a n yɛrɛ bonya. Ka jama fara a yɛrɛ la k'an yɛrɛ bonya ko n'i ye sen nana a jala ale ni ye ne ka foli k'i la komi ale ye buguda la an sela ale ma an ma se ale ma sini sɔgɔma an kɔni kana taa ka bala i rɔ ɔ n ye ɲɔgɔn tɔw ye dugu kɔnɔ ni foli banna yan n bɛ t'u ɲɔgɔn u bɛ t'u foli kɛ so kɔnɔ yen sabu bɛɛ ni bɛɛ man kan. Ayiwa, salamu aleykum warahmatulahi wabarakatu. Aleykum salam taala wa barakatu. Isaka Kulu. Wula in na an nisɔn ka di yan. Wula in na an fari foninen bi yan. Tiɲɛ. Ka kafo Ala ka hɛrɛ kan. Ani Ala ka dɛmɛ kan. An bɛ an ka cɛkɔrɔba fɛ yan. N'o ye Bamadu Jakite. Duyila mara la. Tiɲɛ. Dugu la min ye Ntɔbugu ye. Siga t'a la dɛ. Salon. A denw ka wele y'an sɔrɔ n'o ye jeunesse. An wulila an ye sira minɛ k'an bɛ na. Tiɲɛ. N y'a f'u ye n ko ni Ala ma baasi foyi kɛ. An bɛ fɛ ka don tile kɔnɔ. Walahi. Walasa an ka maabaw fo. N yɛrɛ y'a fɔ Umaru ye n ko ni Ala sɔnna. I ye Bamadu ka bonyaw fɔ n ye. K'a fɔ a ye bonya min da silamɛya kan. A ye bonya min da u ka nin baara in na. Salon u y'a bɛɛ fɔ. Tiɲɛ, o kɛra dɛ. Sira la an natɔ mobili tiɲɛna. Mobili tiɲɛni min kɛra an ye ko bɛɛ kɛ mobili ma se ka sɔn ka bɛn n'an ye. An ye mobili to yen layidu k'a kama. Ka yɛlɛ motow de kan. Ka na baara in kɛ. Walahi o kɛra dɛ. An fana sen cunna dɔrɔn. O yɔrɔ bɛɛ sanji y'a daminɛ. Belebele siga t'a la dɛ. O tuma an ma se ka yɔrɔ si sɔrɔ. Walahi. Mobili tiɲɛni dun bɛ kungo kɔnɔ. O kɛra sababu ye. An ma se ka se ale fɛ yan. Nka n ye layidu di geribuw ma. Tiɲɛ. Ka layidu di n ka kalandenw ma ani n kanuɲɔgɔnw. N ko ni Ala sɔnna bi. An bɛ fɛ ka don lazara seli kɔfɛ. N ko n'o kɛra an y'a kanu k'an ka maa ɲuman n'an ka maaba bɛɛ fo. Ka dugawu ɲini u fɛ. Ka dugawu k'u ye. Tiɲɛ. N'an ka bɔ ɲɔgɔn kalama. Walahi siga t'a la dɛ. Ɲuman fila n'a bɔra ɲɔgɔn kalama. Jugu tɛ se ka don an ni ɲɔgɔn cɛ o. Abada walahi. Nka n'an ma bɔ ɲɔgɔn kalama. Nafigi kolo ka gɛlɛn. Siga t'a la walahi. Ɔ sira fana na an ka mobili worotigi fila bɛɛ cunna. Ka mobili tiɲɛna an bolo sira la. Walahi o kɛra dɛ. An ye sanu bila dɔrɔn mobili tiɲɛna. N ye geribu ninnu wele n ko aa lajarabi donna la kun. Mobili tiɲɛna. Walahi. Ɔ an fana taara ka ko bɛɛ kɛ o da la. Fo ka su ko. Walahi. An fana sera sisan. N nana sisan hali ji ma min a fɔ. Abada. N ko n bɛ direct bɔ. Ka na Bamadu fo. Walahi. A ka ɲumanya la an ye. A ka jigi faya la silamɛya ye. Ale bɛ ne miiri jigin Seydina Ali fa de la. Walahi siga t'a la dɛ. Seydina Ali fa. A b'a talibi don. A jɔra kira jigi kɔrɔ. Tiɲɛ. Tulonkɛlɛ la. Walahi o kɛra dɛ. Ɲɛnamaya ye ɲɔgɔn bonya de ye. Belebele o don dɛ. N b'o fɔ k'o tamakiya bɔ a bɛɛ la. Baninko bɛɛ y'an ta ye. Belebele. Anw ye baninkokaw de ye. Walahi. An baw ma nana an yan dɛ. Ayi. An baw y'an sɔrɔ an faw fɛ yan. An ye yanga de ye. An bɛ mɔgɔw bonya. Walahi. O kɔrɔ tɛ ko i y'an da. Abada. I m'an da i t'an balo. Ayi. An bɛ ɲɔgɔn bonya de. Walahi. O ɲɔgɔn bonya hukumu kɔnɔ. N'an bɛ wajuli kɛ. An kan ka dugutigi bonya. Tiɲɛ. Wajuli tɔgɔ ye silamɛya. An kan ka alimami bonya. Belebele. Wajuli bɛna kɛ jeunesse kun. An kan ka jeunesse bonya. Tiɲɛ. Bonya de don dɛ. Walahi. Kulo kulo b'i la. Baninko bɛɛ. Dugutigi kelen t'a la. Alimami kelen t'a la. Min bɛ se ka bari fɔ bali ka dugu la. Ayi o tɛ o. Ni kuranɛ cɛ. Walahi. Baninko bɛɛ alimami tɛ yen. O tɛ se. A dugutigi tɛ yen. Min bɛ se ka dunun fɔ bali ka dugu la. O tɛ o tɛ walahi. Bon n'aw ma se ka dunun fɔ bali. Aw bɛ se ka wajuli bali. Abada. An b'i bonya k'i lamɛn. K'i bonya k'an sara i la. Mais o kɔrɔ tɛ k'i ye Ala ye koyi. Abada walahi. Sangare. O tuma ale ye kɔrɔfɔ min fɔ n y'a mɛn quoi. Mais u k'a dɔn dɔrɔn ne y'a fɔ n ka mɔgɔ ninnu ɲɛna. An balimaw ɲɛna n ko Umaru n'a bɛ fɛn o fɛn kɛ. A y'a jija an n'a faw ka bɛn. Walahi. A y'a jija an ni alimamiw ka bɛn. A y'a jija an ni dugutigiw ka bɛn. Nka ni min ko k'o t'an bonya fiyewu. An kɛlen kɔfɛ k'i bonya. A ye mɔgɔ ye dɛ. Alahu akibaru o don dɛ. Ala kira o de fɔ dɛ. K'a ye mɔgɔw bonya. Tiɲɛ. A y'a suliw ye. Mais k'a kana ni bin kɛɲɛ. Belebele. Misi jugu b'i dun. Walahi o bɛ kɛ dɛ. O tuma n'an ye ni bin kɛɲɛ. A bɛ kɛ komi an baw nana n'an ye quoi. Walahi bilahi anw ye yangaw de ye. Belebele. Baninko dugukolo in. An ta don. Walahi. An seko ye min ye k'a dilan an b'a dilan. Tiɲɛ o bɛ kɛ walahi. Mɔgɔ si tɛ se k'an bagabaga quoi. Abada walahi. Mun bɛ fɔ yan. Bari bɛ fɔ yan. A caman. Wali bɛ fɔ yan. Walahi. Alimami tɛ yen min sera k'o bali. A tɛ yen. O tuma e ko ko wajuli tɛ kɛ. E ye alimami mɔdɛli jumɛn ye. Belebele. Ayiwa. O bɛ ta ka segin i ma de. A k'a yɛrɛ ɲɛfɔ. O tuma kuma min fɔra an ka cɛkɔrɔba fɛ ɲɛna. A k'a dɔn a den de y'an ye a filɛ ka min kɛ sisan. Fa jɔyɔrɔ. Walahi. A filɛ ye. Belebele a jɔyɔrɔ. Faw bɛ jɔ yɔrɔ min na. Fa ɲuman bɛ jɔ den jigi kɔrɔ. Yɔrɔ min na. A filɛ ka jɔ. Walahi a jɔyɔrɔ. N'ale tun ma jɔ yen. An kun bi kuma suli quoi. Parce que an bɛ se k'an ka kɛlɛ kɛ. Walahi. Nka n'an y'a ye ko fa t'an na. An bɛ jɔ an yɛrɛ la. Ɔ belebele bɛ kɛ. O tuma an bɛ Bamadu fo ka barika da. Walahi a n'a ka An tɛ kan. futinɛ ɲini. N tɛ futinɛ ko yɛrɛ ye. Abada. Ko dɔw yɛrɛ bɛ mɔgɔ yɛrɛ de dɔgɔya. Ɔ belebele kɛnɛ Mɔgɔ kan. ni yɛrɛ dɛ. Waleya dɔw bɛ yen n'i ye maa n'i bonya dɔrɔn a b'a yɛrɛ dɔgɔya. Ɔ belebele bɛ kɛ dɛ. N'o tɛ bonya bɛɛ bonya ye bonya de ye. Walahi o don dɛ. N'anw bɛna dugu o dugu la. An bɛ taa dugutigi fo. An bɛ taa alimami fo. An bɛ jigin minnu kan an bɛ t'u faw fo. O bɛɛ ye bonya de ye olu kan. Walahi o don dɛ. Ɔ mais ni maa min ko k'i t'o bonya fɛ. Diyagoya bonya ko. Ayi an b'o kɛ Ala ni kira de la. Walahi siga t'a la. Mais mɔgɔ tɔw ta. N'a kɛra la n'i m'a faamu an bɛ tɛmɛ i kan. O bɛ kɛ walahi. An b'an ka cɛkɔrɔba fo. N bɛna Ala da kɔngɔ. Ka dugawu kɛ du ye. Ɔ n'an bɔra yan ka taa se san wɛrɛ ma. Fɛn mana b'o la. Walahi. Cɛkɔrɔba yɛrɛ o tɛna dogo a la. O O tɛ tɛna dogo. dogo aw yɛrɛ fana la. Walahi. C'est à dire dugawu jaabi tile. O de bɛ yan. Siga t'a la. Kɔnɔjɛlenya dan ye nin ye. Walahi o don dɛ. An nana an y'a bonya k'a fo. A yɛrɛ y'a kɔnɔ jɛya min bɛ senna k'o fɔ. Belebele kɛra. An y'a mɛn. Walahi. Anw sigi bɛ nin de kan quoi. Mais olu tɛmɛnen kɔ. Nin y'an ka tournée dugu 80 ani dugu 4 de ye. Dugu 100 ni dugu 98. Plutôt. Dugu 100 dugu 94 ani 4 cɛna. A tɔ ye dugu 6 de ye. Walahi. Ka dafa 200 la. Su ni tile an bɛ wajulu la. K'a daminɛ ka taa Bila mara kɔnɔ. Ka taa Segu mara la. Ka taa San mara la. Ka taa Jitumu mara la. Ka taa Wasolo mara la. Ka taa Yanfola mara. Ka taa Kolokani mara la. Ka Masigi mara kɛ. Ka Doyila mara dugu caman kɛ. O tuma o la o dugu taama na. An bɛ fɛn caman y'an ɲɛ na. Siga t'a la dɛ. An bɛ ka min ye an y'o ye dugu caman na. Belebele kɛra. A ɲɔgɔnna maa mɔdɛliw bɛ yen mais o n'a ta bɛɛ. An yɛrɛ damaw ka ɲɔgɔn minɛ. Ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ ka ɲɔgɔn bonya. Ɲinifɛn ye min ye o bɛ sɔrɔ. Walahi. O tuma an nana ka na foli k'an ka cɛkɔrɔba la. Salon an kun kan ka na. Walahi. Lajarabi min nana o kɛra mobili cɛ ye. Ani sanji ko. Walahi. Ɲinan an fana kun kan ka na tile fɛ. Lajarabi min nana o kɛra mobili ko ye. An b'o bɛɛ segin a la de. Walahi. O tuma o la n k'an bɛna foli kɛ ka dugawu ɲini cɛkɔrɔba fɛ. A fana ye dugawu min kɛ an y'a mɛn. Walahi. Wa dugawu in bicogo t'a la. O t'a la. Parce que dugawu kɛra ni dusukun min ye. Walahi. O tuma an fana bɛna an ta kɛ. A bɛɛ ka ŋaniya siri. An bɛna kuma Ala fɛ. Walahi. Ka sɔrɔ ka sira ɲini. An balima ka kumakaw fana kɛn bɛ k'an bonya. An y'a kanu ka taa an sen jɔ yen. Yanni an ka baara daminɛ. Walahi. O tuma a bɛ ŋaniya siri. An bɛna kuma Ala fɛ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم أجزانا شيخنا الولي آمين سيد المختار خير ما هو أهله آمين اللهم أرضي على روحي غوث سكاليلي آمين سيدي ومولاي عبد القادر الجيلاني آمين وعلى شيخنا شيخ وشاكنا أولهم أكرم يا ربي آمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين آمين اللهم أكفني بما شئت يا الله آمين يا فرد آمين يا شافي آمين Ala n b'i deli آمين n'i ka bonya ye آمين n'i ka se آمين n'i ka kuranɛ آمين n'i ka kiraw آمين n'i ka maaɲumanw آمين n'i ka waliw آمين Ala n'a m'an tɛgɛ ja آمين k'an ka dɛsɛ yiri la آمين an n'a m'an tɛgɛ ja آمين Ala i ka dugu in kisi آمين Ala i ka du in kisi آمين Ala i ka yamɔgɔw kisi آمين Ala i k'an yɛrɛw kisi آمين Ala i ka don an ni juguw cɛ آمين Ala samiyɛ diya an na آمين Ala tilema diya an na آمين Ala diɲɛ nɔgɔya an bolo آمين Ala an jugu dogolenw a n'a bangelenw آمين Ala u ta cɛ آمين Ala doni daw kun k'u ɲinɛ an kɔ Ala i kana an kɛ jugu ye Ala i ka barika don an na i kana an kɛ dangaden ye Ala an ka jɛ in kana fara fo alijinɛ kɔnɔ Ala k'an don a kɔnɔ Ala ka yafa an ma Ala k'o kɛ Cheikh Abdou Kadiri Jilani Bagdad alimami Ala k'a k'o ɲɛda kama Cheikh Ahmad Mawla Ɲɔrɔ alimami Ala k'a k'o ɲɛda kama Samatiyani Ayina Madi alimami Ala k'a k'o ɲɛda kama Aseyidi Sherif Usman Aidara Tamani alimami Ala k'a k'a ɲɛda kama Ala kɛra bonya kama nin kɛnɛba in kama inna Allaha wal malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati ma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله. Shaka Kulubali. نعم. Bi wulada in na an bɛ Baningo Tiɲɛ. Doyila mara la. Tiɲɛ. An bɛ Kilidugu commune na. An bɛ dugu la min ye Kapuma. Belebele siga t'a la dɛ. An nana an ɲɛ da an baden Kapumakaw kan. Salon. An nana wajuli la Ntɔbugu. Tiɲɛ o kɛra dɛ. Denmisɛnw farala ɲɔgɔn kan. Kapuma ni Ntɔbugu. Ka gurupu dɔ créer n tɔgɔ la ko Baningo Ali. Tiɲɛ siga t'a la dɛ. Nafa min b'a la. O bɛ kɛ sababu ye. Silamɛw bɛ bɛn. Tiɲɛ. Silamɛya bɛ dayɛlɛ. Walahi. Denmisɛnw bɛ bɛn. Dugu bɛ taa ɲɛ. Belebele. Juguw bɛ dabila. Walahi siga t'a la dɛ. O y'u ka bɛn sababu ye. Salon an nana. N y'a fɔ Ndɔbugukaw ye n ko ni Ala sɔnna n'a ɲuman donna dugu kɔnɔ. An bɛna foli kɛ Kakumakaw la. Tiɲɛ, siga t'a la dɛ. Dugutigi fo. Walahi. Ka alimami fo. Ɔ mɛ sira la lajarabi y'an sɔrɔ, mobili tiɲɛna. An yɛrɛ ye ko bɛɛ kɛ, hali mobili ma sɔn. An ye moto de ta ka taa layidu dafa. Tiɲɛ, siga t'a la dɛ. Sanji tilala ka na su fɛ. An ma Kakuma sɔrɔ bilen. Walahi. Ɔ ɲinan n y'a f'u ye n ko ni Ala sɔnna. Ni an kɔnna ka don k'an bɛna foli kɛ. An yɛrɛ bɔra, an tun bɛ Segu bila. Tiɲɛ. Wajuli la. Walahi. Umaru b'a kalama, an bɔra yen ka an ɲɛsin yan, an sɛgɛnnen. Ɔ an b'a fɛ ka kɔn ka don. Kabi lazara waati. Mɛ sira fana na. Mobili kura wɛrɛ b'an bolo kun, o tiɲɛna. Tiɲɛ, siga t'a la, o kɛra dɛ. An ye ko bɛɛ k'o da la fo fitiri y'an sɔrɔ. Walahi, o kɛra. Ɔ an donna sisan. Ndɔbugu. Hali an ma ji min ka ko fɔlɔ. Walahi. An ko an bɛna Kakuma dugutigi fo. Tiɲɛ. Ka Kakuma alimami fo. Ka Kakuma jeunesse fo. An b'o sira de fɛ. Belebele. An bɔra Jabala la. Ka na foli kɛ Bamadu ka yɔrɔ la. Ka sin ka sira ɲini dɔrɔn k'an bɛna dugutigi fo. Tiɲɛ. Ɔ n'i ye dugutigi fo. Alimami b'o kɔnɔ yen. Belebele. Jeunesse b'o kɔnɔ yen. Walahi. Ɔ Basiriki n ka bɛna ɲɛ da i kan. Ka na foli k'i la Kakuma yan. Ka na dugawu k'i ka dugu ye n'o ye Kakuma ye. Ka na dugawu ɲini Kakumakaw fana fɛ. Ka sɔrɔ k'an kalifa Ala la. Ani samiyɛ ko. Ka fara tilema kow kan. K'a bɛɛ ɲini Ala fɛ. Tiɲɛ. N'i y'a bɛɛ dugawu jaabi yɔrɔ de. Walahi, o don dɛ. Basiriki ka na an ɲɛ da i kan. I n'i ka denbaya. I ni dugu bɛɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ ye dugutigi dɔgɔya. I yɛrɛ dɔgɔya. Walahi. An ka ɲɛmɔgɔw de don. Ala y'u bonya, an b'u bonya. Tiɲɛ. Nka Ala de ko dugutigiya kisa la. Ko laadiriya kɛra wajibi ye dugutigi. Belebele, o kɛra dɛ. Dugutigi bɛɛ bɛ ɲininka lahara. I ka dugu mara cogo. Walahi. Alimami bɛɛ bɛ ɲininka lahara. Misiri mara cogo. Walahi. Wajulikɛla bɛɛ bɛ ɲininka lahara. I ye min dɔn, i ye mun kɛ. Tiɲɛ, siga t'a la dɛ. Kabi yan bɛɛ kan ka siran. Walahi. Bɛɛ kan ka jɔrɔ n'i ta ye. Yan'an ka kɛ hasidiya ni kɛlɛ fu ye. Bɛɛ ka jɔrɔ ni kungo ye. Ale de ye dugutigi ye. Belebele, o don dɛ. Samiya dontɔ filɛ. Walahi. Ni dugu baganw bɛna mɔgɔw ka foro tiɲɛ. An jigi ye e de ye. Siga t'a la dɛ. Anw tɛ faama dɔn. An tɛ juge dɔn, an tɛ tribunal dɔn. Abada. An tɛ polisi dɔn. An tɛ jaramu dɔn. Abada, walahi. Anw bɛ dugutigi bulon dɔn. Ɔ dugutigi Basiriki, an b'a f'i ɲɛna. Ni kiri min sera dugutigi bulon la, o fɔ cɛ kan. Belebele. Hali n'i bɛ to i kelen na. Walahi. I ka wasa b'o de la. Siga t'a la dɛ. O de bɛ barika don anw kɔ la yan. Anw fa de ye. Walahi. N'i y'a kɛ k'a tiɲɛ, barika bɛ bɔ an na. Belebele. N'i y'a kɛ k'a ɲɛ, barika bɛ don an na. Tiɲɛ, siga t'a la dɛ. Mɛ n'an y'an da de nin bɛɛ kan. O an y'i janfa dɛ. Walahi. I y'an kanu, i kɛra an fɛ, i y'an bisimila. Belebele. Ala yɛrɛ ye min fɔ k'a k'o fɔ, n'o ma f'i ɲɛna. An y'i janfa. Tiɲɛ. Dugu dabalijugu. I tɛ se k'o bali. Abada. Nka i bɛ se ka kuma. Walahi. N'o tɛ kɛkojugu min b'an fɛ Banikɔ yan. Dogolen tɛ o. Abada. Forodonnaw. Dabalijugukɛlaw, maa faalaw. Maa kutigɛlaw, maa tacɛnnaw. E ka denmisɛnw filɛ bani. Walahi. Nin bɛɛ ye fantan ye. Siga t'a la dɛ. Hali n'i y'a fɔ e ɲɛna ko Ala bɛ sɔn ka ninnu bɛɛ kɛ fantan ye, e bɛ taa la. Tiɲɛ tɛ o. Ninnu ka fantan ye janfa de ye. Dɔ de y'an dabali k'an halaki k'an kɛ tan. Bɔn f'o de ka dabila. Anw ka dalilu ye min ye diɲɛ kɔnɔ. Kɛkojugu bɛ dugu o dugu la, a tɛ taa ɲɛ. Abada. Wa kɛkojugu si tɛ ban fo k'a fɔ ko juguya. Belebele, walahi. O de la n'an sigira mikoro la. An b'a fɔ n ko forodonna ye janɛmɛ den ye. Tiɲɛ, walahi. Hali ni e fa don. Haramu de don. Mɔgɔ fagala de don. Belebele. Ne ka foro tɛ Kakuma yan o. Abada. Mɛ a kun y'aw de koyi. Walahi. Subaga kafiri. Ne ka mɔgɔ ti yan o. Abada. A kun y'aw de koyi. Tiɲɛ. Jafanji kafiri. Zo kafiri. Ne ka ba ti yan, n ka saga ti yan. Abada. A kun y'aw koyi. Walahi. Ani maa min ko ko Ale bɛ ka mɔgɔw nɛni. O ko ne ye yɛlɛ ko da ye. Belebele. Ale ye jogojugu de fɔ k'o ma. Walahi. Ka jogo ɲuman fana mankutu. An k'an jija n'an bɛnna. Ɲinifɛn bɛ sɔrɔ. Walahi. An bɛ Sidi fo. A n'a kɔrɔw n'a dɔgɔw. A n'a balimasira bɛɛ. Ani gurupu Banikɔ ani tɔnden minnu bɛ Kakuma yan. An b'u bɛɛ fo. Walahi. Sidi ye n kanuba ye. Tiɲɛ. A ko kanu in ko da tɛ, ko baara don. Belebele o don dɛ. O de y'a bila dɔnkilida la, dɔnkilidala tɛ o. Abada. A tɛ se kuma yɛrɛ la. Mɛ ne kanu kama a filɛ ka dɔnkili jan ka da. Walahi, siga t'a la dɛ. O don. O tuma nin kɛnɛ in kan, an bɛ Sidi fo. K'a balimaw bɛɛ fo. Walahi. O kɔfɛ. An bɛ aw bɛɛ fo, aw minnu y'a ka baara bila. Walahi. K'a ɲini denmisɛnw fɛ yan. Hali ni cɛkɔrɔbaw ma yen sɔrɔ. Denmisɛn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan. Ɔ su in na wajuli Kapumakaw a ye to an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Ntɔbugu. Dugu in bɛɛ kelen. Siga t'a la dɛ. Kapuma ni Ntɔbugu bɛɛ kelen. Jeunesse an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Ntɔbugu. Su in na. Walahi. An ka bara ci. Ayiwa. An bɛna aw ka foli kɛ yan. Ni Ala ye siw di. Aw yɛrɛ bɛna wajuli sɔrɔ. Tiɲɛ. Walahi. N'a kɛra su 2 ye don o don. Kapuma bɛna sɔrɔ. Ntɔbugu b'a sɔrɔ. Walahi o bɛ kɛ. Ɔ komi su kelen don bi. An y'a ɲini aw fɛ an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan. An ka t'o kɛ ka bonya kɔnɔ. Walahi. Ani karama kɔnɔ. O tuma a bɛ ŋaniya siri. An bɛna dugawu kɛ dugu in ye. N'o ye Kapuma ye. Walahi. Ne yɛrɛ sen donni yan o bɛ min dilan. N'a b'o dɔn. Mori ka nasi t'o dilan an ye. Abada. A cɛ min donna yan an y'an ka ɲɛnamaya fɛn bɛɛ bila fɔ Ala. Ala ko in tanzurulaha yanzurukum. Walahi. N'a ye duloki bɔ n ye n b'a don a la. Siga t'a la. In tanzurulaha yanzurukum. Walahi. N bɛ tila k'a sen sabati. K'a banba mɔgɔ tɛ s'a la. Walahi siga t'a la dɛ. Ni ne ye kuma gɛlɛn fɔ f'e e kumasi b'i cɛ. Da la quoi foyi tɛ yen fɔ Ala. Ni jɔ dara Ala la dɔrɔn Ala danaya bɛ se fɛn bɛɛ la. Walahi o bɛ kɛ dɛ. Anw tɛ nasi mun ɲɛdɔn. Anw tɛ sɛbɛnni ɲɛdɔn. Abada. Wajuli ko la. Haramu tɛ nasi mun ye dɛ. Nasi mun ye k'i ko k'i yɛrɛ lakana. Ala ka diinɛ ɲɛfɔli la. Nasi mun t'a la o. Min don an b'a fɔ. K'an sɛmɛ Ala la. Baara jugukɛla bɛ tila k'an mankan mɛn i tɛ se. Belebele walahi. Patɔrɔn de b'a fɛ yan bi. Ne sen donni a bɛ fɛn min dilan n'a y'o dɔn. Nasi t'an bolo yan min bɛ se k'o dilan. Abada. Parce que Ala ka jɔn ɲuman bɛɛ n'a ka mujisa don. Ni ne ko n bɛ na yan. Mɔgɔ juguw kɔnɔ bɛ boli. Walahi. Baara jugukɛlaw bɛ nkalon da u yɛrɛ la. Ka nkalon tigɛ ka futinɛ wuli. Ka kangari da denmisɛnw ye k'u bagabaga. Walahi. A kana dabila a dabila dɛ. A kana nin kɛ dɛ. Bon ne tɛna na dɔwɛrɛ fɔ koyi. Walahi. K'u ka sonyɛni dabila. Jɛnɛya dabila. Mɔgɔ faga dabila. A ye fara namara la. A ye fara dangadenya la. Bon ni maa min ko o tigi kana na. E y'i ka jogo bɛɛ fɔ an ye o. Belebele o kɛra. Ne tɛ forodonna e tɛ subaga ye. E tɛ mɔgɔ fagala ye. E ye dangaden kɔni ye. Nin bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ e la sa. Walahi o parce que kɛra dɛ. mɔgɔ min bɛna o fɔ ko k'o dabila. N'i ye baari da ngara da o ɲɛ k'o ti na. O b'a yira k'e ka baara ye nin dɔ ye. Tiɲɛ siga t'a la O tuma walahi. n'a y'a dɔgɔya k'a mɛn soit n'a ye ne nɛni k'a mɛn. A ye sabali. Walahi. Ala n'i bonyana sigi bi k'i kan. Dan sigilen siège kan. Walahi. Mais musow ka kuntigi bandigi tɛ yan. Maa bɛ sigi a kan. Abada. O tuma o la n'u ye ne dɔgɔya dɔrɔn a ye sabali. An ka ɲɔgɔn minɛ k'an cɛsiri k'an jija. Walahi. Mali gɛlɛya bɛ ban. Baninko gɛlɛya bɛ ban. Walahi. An nana kama de an mago bɛ min na o de ye baninko ka bɛn. Hali ni silamɛya ma ɲɛ. An ka fara dabali jugu la. Hali ni silamɛya ma ɲɛ. An ka ɲɔgɔn minɛ. N'an ma ɲɔgɔn minɛ ɲinifɛn tɛ sɔrɔ. Abada. E ka Kapuma filɛ. Ka bɔ yan ka se Doyila. Yɔrɔ jan tɛ o. Abada. Sira tɛ yen. A tɛ yen. Dugu yeelentigi bɛɛ bɛ faga. Belebele. Dugu maa ɲɛnama bɛɛ bɛ faga. Walahi. Ka to to an fa nanama ye. Tiɲɛ. Hali n'i taara tunga fɛ ɲinan n'i ye dɔɔnin sɔrɔ. N'i m'i sɛbɛkɔrɔ ko o b'i fa sama dɛ. Siga t'a la dɛ. Baara ni samiyɛ daminɛna sisan. Du baarakɛlaba tɛgɛ bɛ funu. Gula k'a la. Walahi. Fo samiyɛ ka ban. N'o banna o bɛ kɛnɛya. Ni Ala nɔ ye. Abada. Nin bɛɛ ye janfa de y'an fɛ yan. Fo ka fɔba de k'o la. Walahi. Wa nin y'a fɔba nalen. O tuma a bɛ ŋaniya siri. Badara Ali bɛna kuma Ala fɛ. Walahi. Walasa an ka dugu ka taa ɲɛ. An ka du ka taa ɲɛ. Siga t'a la dɛ. Sigida ka taa ɲɛ. Jeunesse ka taa ɲɛ. Bɛɛ ka sabati. Bɛɛ ka ŋaniya siri. Walahi. An bɛna kuma Ala fɛ. N'o banna a bɛ sɔrɔ ka sira di. Komi wajulu yɛrɛ labɛnw ma kɛ fɔlɔ. Walahi. An bɛ taa dɔ kɛ labɛnw na. Tiɲɛ. Ɔ ani k'a lajɛ k'an ko. Yanni wajulu yɛrɛ ɛri cɛ. Ɛri dun sera ka ban. Walahi. 21 heures selen filɛ nin ye. Yɔrɔ a ma nɔgɔ bilen. Siga t'a la. O tuma a bɛ yafa an ma ka sira d'an ma. Ni Ala ye siw di. N'a jara la an bɛ wajulu ba sigi yan. Walahi. O tɛna kɛ basi ye min na bɛ dɛsɛ. O don kojugukɛlaw na ko wɛrɛ fɔ. Walahi. Mais bi ta ye minnu ka baara jugu bɛ tiɲɛ fɔlɔ. Ka hɛrɛ kɛ mɔgɔw ye ka taa fɔlɔ. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka na. Walahi. Ala ka hɛrɛ k'an ye. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana. Wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ala b'i deli n'i ka bonya n'i ka yafa ye. Ala b'i deli n'i ka sɛbɛya ye. Ala n b'a ɲini fɛ i ka hɛrɛ kɛ dugu ɲɛ min ye Kapuma ye. Ala i ka hɛrɛ k'an yɛrɛw ye. Ala i ka hɛrɛ k'an ka dugutigi ye. Ka hɛrɛ k'an ka alimami ye. Ka hɛrɛ k'an ka jeunesse ye. Ka hɛrɛ k'an ka dugu wari ɲininaw ye. Ka hɛrɛ kɛ sɛnɛkɛlaw ye. Samiyɛ su k'a diya an na ka tile diya an na. Ka tilema su diya an na ka tile diya an na ka diɲɛ diya an na ka lahara diya an na. Jugu minnu b'an na Ala y'u ta tiɲɛ i k'u dɛsɛ. Ala ye k'an ka dugu kɔlɔsi. Mɔgɔ min y'a ɲini k'an ka dugu ta ka tiɲɛ Ala don da kun ka ɲinɛ dugu in kɔ. Mɔgɔ min y'a ɲini k'an ka jeunesse mago ka sa Ala don daw kun k'u ɲinɛ jeunesse kɔ. Mɔgɔ min y'a ɲini k'an ka dugu furu sa Ala don daw kun k'u ɲinɛ an ka furu kɔ. Allahumma inni as'aluka arzuqni mal kathira. Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya Fardu ya Jabbar ya Latif ya Latif. Allahumma kfini bima shi'ta ya Fardu. Allahumma kfini bima shi'ta ya Latif. جسمي التقوى والعمل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله. Basiriki nin mun ye ka foli ye Sangare nba Jakite Ala k'i baara di amin Ala k'i amin Ala k'i kira ba amin amin Ala ka duwawu nba alhamdulillah an nana an bɛna foli k'i la ka dugawu kɛ ka dugawu kɛ du ye ka dugawu kɛ dugu ye ka dugawu k'i yɛrɛ ye ka tila ka dugawu ɲini i yɛrɛ kɔ baasi tɔɔrɔ an bara ka dugawu kɛ Bazumana ye ka dugawu ɲini an fɛ ka dugawu kɛ dugu ye ka dugawu kɛ kabila bɛɛ ye an bɛ an ka dugu la Kapuma yan siga t'a la Banikɔ ka bɛɛ ye kelen ye siga t'a la y'a faamu fɔcogo ɲuman na maliyɛn bɛɛ ye kelen ye fɔcogo ɲuman na Mali yɛrɛ bɛɛ ye kelen ye fɔcogo ɲuman na diɲɛ bɛɛ ye an fa Adama ni Awa den ye siga t'a la o hukumu kɔnɔ ayi anw da tɔ don wajibi la koyi anw da tɔ don wajibi la اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه آمين وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار آمين يا الله يا فريد الرحمن الرحيم يا صمد اللهم اكفني بما شئت يا الله اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلالك سلطانك لا يحصي الذي اتتنا به عاده اللهم انا نسالك ان تغني مرضك يا الله يا فريد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في من صلاة دائمة الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.